بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. إدرا. أيوة سلام سكرا خير الله يا ربي على كان ولي خير الله. آمين. آمين. بعوذ بالله السميع العليم من وسوس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين. آمين. ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إدرا. كعلى تنيني كبشيطان إبليس داعين تورما. وكاكا. كلا يندمنا إنه على تقبر كماي. نعم. على مين يدمنا ني أبادبا. الله أكبر بته. كشي. أنا على كنما أنا كبركة. أكوجي سيد المرسلين كم. الله أكبر. أنا إمام المتقين. نعم. أنا قدوة الزاهدين. الله أكبر. القريشي الهاشمي. المكي المدني. الله أكبر. قروة الوسطى. محمد المصطفى. الله أكبر. أنا كرا سود غسانو. آمين. آمين. أنا كرا جانيو نيومو. ونما ينو كشي كأودومي مغوكا مغمنو توارا نيمان كلي فوقتا سيجنيا ولي ما كانيني ستغي على فيا على كنني أو يهولا. آمين. آمين. وتملين كوكا بوي. نعم. كبفو. بشوينا. ni silamɛya ka folikan ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Amin. Amin. Aydara. ala k'an n'a hamu dilan. Amin. ala k'an sago d'a ma. Amin. Amin. labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye. Amin. Amin. ala k'an n'aw kɔrɔta. Amin. ala k'an n'aw wasa. Amin. Amin. ala kan'an malo ala kan'an labila. Amin. Amin. ala kan'an dɛsɛ. Amin. Amin. ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ. Amin. ala kan'an siri danfɛn na. Amin. Amin. jugu ala k'u dɛsɛ. Amin. olu ka fɛɛrɛw n'u ka janfaw yɛrɛ bɛ ala ka segu yɛrɛ ma. Amin. Amin. o kɔ ka dugawu kɛ jamana in ye ne mali ye hɛrɛ la o bɛ setigi ala bolo ala k'a don an ka jamana in kɔnɔ. Amin. Amin. tɔɔrɔ ni degun minnu bɛ yen a wilibaga ye ala ye yarabi ala ka wuli. Amin. Amin. ka ɲini setigi ala fɛ kan bɛɛ cɛ bɛɛ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ faso n'an kɔ kan yarabi ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ. Amin. Amin. ala k'o k'a ka alaya kama. Amin. ni ala kira hɔrɔma ye. Amin. ni kaloba ye ani suba in kama ye. Amin. Amin. sɔlala muhammadin wa alihi. Wa salim. Aydara. alhamdulillah. an bɛ ala tanu. O ka kan. ka ala barikada ka wale ɲuman dɔn. ala min sɔnna. Namu. ka an garisɛgɛ bi suba in. ala ka k'a seereyabaw dɔ ye. ala ni ce. ala ni ce. ala ni ce. Allahu akbar. nin ye suba ye. su min bonyana ala bolo. n'ale de wele ko laylatul qadr. aw laylatul qadr. nin
y'a wele kan fila ye o don Laylatul Qadri aw Laylatul Qadar Allahu akbar an filɛ o su la siga t'a la nka ko an donni ye namu k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn bɛɛ ye faso kɔnɔ faso kɔ kan mɔgɔ caman minnu bɛ wuli ka se Allahu akbar ka ja san bi hakɛ ko don tiɲɛ ka se bi ma namu karamɔgɔ ka nin su in a ɲɛnamayali sigi sen kan an bɛ a nabaw fo i lamɛn minnu sera kɛnɛ in kan yan Allahu akbar faso kɔnɔ namu ani mali yɛrɛ kɔnɔ yan ani bamakɔ min ni an bɛ yan namu ka bɛɛ fo i ka seli la nin kɛnɛ in kan i lamɛn ani minnu fana ma nin kɛnɛ in sɔrɔ ni u n'an bɛ dusukun na tiɲɛ an b'o fo Allahu akbar i lamɛn dusukun in de don kaw o don Allahu akbar a bɛɛ bɛ yan de tiɲɛ Aidara tuma dɔ la namu i ni dɔ ɲɛ ma ɲɔgɔn ye fiyewu nka i n'o de ye kelen ye tiɲɛ siga t'o la ka sɔrɔ i ni dɔ bɛ si ɲɔgɔn kan namu i n'o de ka jan sigi Aidara ne se n'ale ka kuma ye Allahu akbar nka mun bɛ mɔgɔw surunya o de ye dusukun ye jango minnu dusukun surunyana ɲɔgɔn na ala nɔfɛ Allahu akbar o la an filɛ kɛnɛ min kan namu mɔgɔw ka Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara k'a magɛn an b'a dɔn o ye ala kama ye tiɲɛ mɔgɔw ye ale mɛn min na namu o de ye ka laseli kɛ ka mɔgɔw bilasira ala ko baara kɛli la tiɲɛ mɔgɔw fana ka kanu namu an'u ka bonya o ɲɛsinn'a ma tiɲɛ ni baara in na Allahu akbar o don o la alhamdulillah an bɛ o su in de la siga t'a la n y'a f'i ye n ko fɔcogo fila bɛ a la n'o ye Laylatul Qadri ye ani Laylatul Qadari ye tiɲɛ nin fɔko fila in don Allahu akbar Laylatul Qadri namu o kɔrɔ ye di ko suba Allahu akbar o don ala ye su min bonya siga ka kaduru bonya ani Laylatul Qadar ko latigɛ su Allahu akbar ala b'a ka latigɛw kɛ su min na tiɲɛ bɛ kɛ n y'a f'i ye ka kɔrɔ a kɛra nin filɛ fɛn o fɛn ye namu a tɛ taa k'o dan ayi a t'o dan n'a kɛra fɔlɔ ye ko suba latigɛ su ye suba ye dɛ tiɲɛ o tɛ fitinin ye ayi n'a fɔra latigɛ su o ye suba ye Tiɲɛ. suba yɛrɛ latigɛ mana ye o la o kɔrɔ nin fɛn fila bɛɛ bɛ taa bɛɛ fɛn kelen de ma Allahu akbar o don an balimakɛ bɔra ka kuma min kumana leader jeunesse tɔgɔ la n'o ye Sharif Mohammed Al-Bashir naam a ye kuranɛ aya fɔ n'o ye ala ye suba yi a foli naam n'i y'a fɔ k'an yɛrɛ mɛn ala bɛ fɛ ka tanbihu kɛ ka lakunoli kɛ tiɲɛ ka mɔgɔw hakili naam k'a sama fɔlɔ k'a bila ko fɛn dɔ bɛna fɔ tiɲɛ siga t'a la siga bɛ fɔ fɛn dɔ bɛna fɔ Allahu akbar a ko cogo di naam inna ne ala naam anzalnahu fi laylatil naam qadr Allahu akbar a ko ne ala siga walima anw inna siga o de la dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko ala ka nin ye jumɛn ye siga a ɲɛfɔ inna naam ko ala b'a fɔ ten tuma dɔw ko anw an ye nin kɛ an bɛ nin kɛ anw siga mɛ ko tuma dɔw naam k'a b'a fɔ ne ana ko a danfara ye jumɛn ye naam a ɲɛfɔ Allahu akbar inna siga nunu min bɛ yen k'a daminɛ ka caya di naam setigi ala ma o bɛ kɛ litazim Allahu akbar bonya kama siga o don ɔ bonya kama munna bɛɛ ti to bonya kɔnɔ ni bonya bɛ yen sabu kan bɛɛ jɛnnen don ni nin ye siga t'o la i bɛ minnu bonya naam n'o ye i bɛ vu walima i bɛ mɔgɔ minnu vu ka o vouvoyer k'a fɔ ko vu i b'o fɔ minnu ma tuma dɔw a fɔ par respect tiɲɛ siga t'o la mɛ tubabukan yɛrɛ la mɛ i fa diɲɛ kɔnɔ bonya yɛrɛ la mansaw de bɛ yen mɛ tuma dɔ la mansa yɛrɛ ma i b'o tutoyer de tiɲɛ k'a fɔ tu siga kɔrɔ bɛ nin bɛɛ la siga t'a la o don mɛ n bɛ fɛ ka mun f'i ye naam nɔnɔ min bɛ yen ni o bɛ bonya di ala ma o n'a fɛnw don siga t'a la mɛ tuma dɔ la ala k'a fɔ kelen n'o ye mufuradu ye ne ye ana a bɛ kuranɛ lajɛ ala bɛ kelenya fɔ a yɛrɛ la yɔrɔ min na min babi tawhid Allahu akbar ni maa ti jɛ min na ayi
ka ala kɛ kelen ye la ilaha illa ana illa nahnu o tɛ yen bal ila ana ala si tɛ yen fo ne k'o kɛ kelen ye ala kana caya e ɲɛna o kɔrɔ ani maaw tɛ jɛ min na n'o ye tawhidu ma yɔrɔ ye ala b'a ka kelen ɲɛfɔ ye de n kelen don tɔ ninnu a bɛ na n'a ye ta'ziman i n'a fɔ o dɔnnen don cogo min o la ka tɛmɛ n'a ye ka yira ne ni e la ala ko ne de ye anw ye jigili kɛ fi laylatil qadr suba la walima latigɛ su la a ye mun jigi ko anzalnahu domiru o ye jumɛn ye kuma bɛ yen de an y'a jigi laylatul qadr a su o y'a sɔrɔ ala kun kumana an fɛ ko shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ako sungalo ye kalo ye ne ala ye alquran jigi ala o kɔrɔ o dɔnna an fɛ sunkalo ko kuranɛ jiginna o de la kuranɛ taara a tɔgɔ ma allazi unzila fihi alquran ko kalanfɛn n'o bɛna di kira ma a jiginna ka bɛn sunkalo de ma o dɔnna a seginna o ma n'o ye kuranɛ ye ko inna anzalnahu an y'a jigi alquran sunkalo mun y'o de fɔ a ye nka a bɛɛ tɛ bilen koyi ka kuranɛ yɛrɛ bɛɛ jigi mɔjumalan n y'o bɛɛ jigi fi laylatil qadr latigɛ su la n ye kuranɛ jigi o de la إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر أكبوني كلوبا كليني نسمعوا داما كابونيا كنفو بونيا nga obena tawo shukile sungalo ngono